an sɔgɔma patron Isa ele sira ayi yɛrɛ b'anw fɛ bi a ka di yan ele sira sigiyɔrɔ b'anw ni maram de bɛ ɲɔgɔn fɛ Gindo komi muso olu ka ko sɔgɔbɛ ka ca o ka ca dɛ n ko bɛna an ka sabara original ɲini ko fa fɛnɛ ka tugu n kɔ ka na sabara ɲini yan ne ko muso sabara tɛ yan n k'aw bɛ cɛ sabara dɔrɔn de feere o sera o seyɔrɔ la a yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la i ko fɔ ko ban a b'a lajɛ an mago bɛ qualité mun na dɔrɔn o bɛ bɔ o bɛ di aw ma n terikɛ o kana kɛ baasi aw ma dɛ bi ne yɛrɛ ka déplacer ka na n ko n bɛna sabara lajɛ ne yɛrɛ dabaliya banna quoi aw yɛrɛ ye hɔrɔn ye koyi kɛ cogo di Gindo papa an tɛ ninnu dɔw lajɛ ok a b'a lajɛ jari mun ka d'a ye dɔrɔn o bɛ bɔ ka d'aw ma papa e sen ka bon cogo min na nin bɛ don dɛ nin bɛ sɔn ka don dɛ i b'a dɔn qualité ko dan don qualité ko dan de don i bɛ original ɲini ne donn'u ka page kɔnɔ don min na ne ko Lagare shop tiɲɛ na n ko aw yɛrɛ den laban de nka namara kɛra musow la dɛ e t'o de ne ba muso fɛn tɛ yan ayi o kɔnɔ kan ka bila ayi ni Ala sɔnna a ma siɲɛ wɛrɛ fana muso ta olu bɛɛ lajɛlen bɛna Lagare shop u bɛ nin bɛɛ k'o kan ne ko ne fa a bɛ bɔ dugu jumɛn na de bon an ka samara ninnu bɛ bɔ Turki Faransi Chine Italie nka ni hali n'a bonyara ni mɔgɔ min ko k'a b'a falen o tɛ kɛ ko problème ba ye problème fosi t'a la ni y'anw wele Lagare shop mɔgɔw bɛ taa samara libéré f'i ka so ni samara dɔgɔyara walima n'a bonyara i b'a lasegin an b'a falen bon hali o ka bɔ yen région kɔnɔnaw fɛnɛ la an ka samaraw bɛ taa fo ka daminɛ Kayi fo Kidal an ka samaraw bɛ taa nin bɛɛ la an b'a bila compagnie fɛ i b'an wele an b'a bila compagnie fɛ ni samara tagara n'a bonyara walima n'a dɔgɔyara i b'a bila ka na an b'a falen ka tila k'a bila ka taa tuguni tiɲɛ na Ala ka barika don Gindo ko cɛ bɛ cɛ a dasi ma o de ye wara ye papa i deli ko lamaga o ma e bɛ fɛ ka ne bila dɔnkilida la yan sa wa muso n'aw ma fara Lagare la maɲuman de aw mago bɛ sa ko n'aw ma fara Lagare la sabara original o bɛ Lagarew bolo tare n kɔnɔ gannen don n ma fɛn kɔni don n t'a dɔn n b'a kɛ cogo min na n balimakɛ n balimamuso e ka kɔnɔgan banna koyi ka sababu kɛ Lagare shop ale nana mɔgɔw ka nisɔndiya ani wasa kama koyi aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ n'a mago bɛ a sabara la yɔrɔ kelen pewu Lagare shop u yɛrɛ jabala bɛnnen don Amdalaye n'i sera Babani yɛrɛ ka carré la n'i y'o to dɔrɔn minɛ k'a kɛ i b'a fɔ i bɛ yɛlɛ ni ka taa tribunal fan fɛ n'i ye sira tigɛ dɔrɔn e k'i droite lajɛ i b'a sɛbɛnni Lagare shop wa mɔgɔ minnu fana bɛ yen ko a ma kunnafoniya jɔnjɔn sɔrɔ a b'u wele u ka téléphone numéro la 74 50 44 20 92 55 08 81 Lagare shop aw ta dɛ